kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoniw labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne seyidu sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kole la bidonya in na araba février kalo tile 6 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Cité des enfants Bamako yan a ye bisimilali kɛ ntɛnɛndonya tɛmɛlen a tun bɛ kalanbolo ko fɔ ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma fɛn min ye ka dɔn ka fɔ den taninw ka kulusijalala gɛlɛya minnu bɛ s'u ma o lahalayaw. Fura nali anw ka jamana kɔnɔna na n'u ko o fura in de ma ko l'azithromycine ale ye fura ye mun ni a bɛ foroba furakɛli kofɔ ka ɲɛsin den taninw ka fatu joona o kɛlɛli ma. Minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya ma ale ye waleyaw kɛ o lahalayaw kan. Niger jamana ale ye welewele da kunungo k'a fɔ u bɛna kɛnɛba yakubaya u bɛɛ boloci kofɔ ka ɲɛsin den tani miliyɔn 6 baɲango ma u bɛ se ka kisi meningite bana ma cogo min na. Dɔnnibagaw kumabaw olu ye nin ye mun bɛna walanwalan aw ye sisan daani na aw ka fo aw ka kanuya kɔrɔyali la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma sanga ani waati. An bɔra k'a fɔ sisan Cité des enfants Bamako yan a ye bisimilali kɛ ntɛnɛndonya tɛmɛlen a tun bɛ kalanbolo fɔ ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma gɛlɛya minnu bɛ den taninw sɔrɔ kulusijalala kulon o siratigɛ fɛ ni o ye tɔrɔmɔɲɔ ɲini o siratigɛ fɛ maa wɛrɛw fɛ ka ɲɛsin den taninw ma u ko o de lahalaya ma ko ESEC Mali kɔnɔ yan o wulikajɔ olu bɛ sen na u ko kalanbolo in ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ dɔnnibagaw ɲininaw bɛ se k'a dɔn cogo min na u ka kunnafoni diliw kɔnɔna na u bɛ se ka den taninw u kisi cogo min na kulusijala kɔlɔlɔ laseli cogoyaw olu lahalayaw ma ka sababu kɛ den taninw fana ni hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de ka kan mun bɛ u tanga fɛn min ye ka dɔn ka fɔ lahalaya dɔw ma o kosɔn sa coordinatrice musolaka dongoyi ECPAT Luxembourg Fabienne Jakite ale ko dɔwɛrɛ tɛ koyi den taninw maa dɔw de bɛ yen olu bugun bɛ dibi la olu bɛ den taninw ta ka u don wo dɔw kɔnɔ mun bɛ kulusijalala kulon o siratigɛw fɔ u bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ u kɔ la cogo min na a ko o ye waleya cɛjugu ye olu man ɲi a ko den taninw bɛ feere diɲɛ ɲɛfɛ a ko den taninw u bɛ don bolokɔnɔmaaya la k'u kɛ kulusijalala jɔnw ye a ko n'a ɲɔgɔnna olu bɛ ɲɛsin den taninw ma yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ dɔnnibagaw ɲininaw fɛ cogo min na u ka laseliw kɛ laseli minnu b'a to den taninw ka hakɛw olu bɛ makaran cogo min na olu bɛ ɲɛfɔ maaw ye ka ɲa ko laɲini ba in yɛrɛ o de ye ko kalanbolo in k'a yakubaya. Fura dɔ o bɛna don an ka jamana kɔnɔna na u ko nin fura in de ma ko l'azithromycine ayiwa nin fura ye fura min n'ale bɛna foroba furakɛli ta ka ɲɛsin den taninw ma den tanin minnu n'u bɛ kaye mara la yaasa sa joona u bɛ kisi o ma cogo min na minisiriso min n'ale ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani foroba sanuya ma o minisiriso in de ye nin wulikajɔ kɛ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ marisi kalo tile 4 a tile 5 Centre international de conférence de Bamako bakuruba fɔla CICB u ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ kalan ta ka ɲɛsin maaw ma fura in a nafa ye mun ye ani a lahalayaw ye minnu ye n'o ye l'azithromycine ye mun bɛ den taninw kisi sa joona ma ka o yɛrɛ ka o jɔsi kosɛbɛ kɛmɛsaradala 15 k'o bɛɛ gɛlɛya basi ka bɔ yen nɔ den tanin minnu n'u bɛ taa fɛn min ka dɔn ka fɔ kalo 1 ka taa se fo kalo 59 ma olu yɛrɛ ta kɔni u bɛ se ka fura sɔrɔ la teliya la cogo min na ani den tanin minnu bɛ kalo 1 ka taa bila kalo 5 olu ka gɛlɛya olu bɛ se ka basi cogo min na kɛmɛsaradala 25 k'o jɔsi ka bɔ yen. Niger jamana o ye weleweleda kunungo k'a fɔ u bɛna campagne belebele kɛ campagne ye boloci de ye boloci maa miliyɔn 6 den taninw Niger jamana o kɔnɔna na minnu bɛ se ka kisi meningite bana ma cogo min na ani fɛn min ka dɔn ka fɔ bana minnu n'olu senna ka teli Niger jamana kɔnɔna na u bɛ se ka kisi o ma cogo min na ko o bolociw k'olu de bɛna waleya den tanin minnu n'u sisan bɛ san 1 ka taa bila san 7 bɔɲango la olu de bɛna nin tɔnɔ bɔ a na kɛ Niger jamana kɔnɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ marisi kalo tile 5 de ka taa kuncɛ tile 11 nanzara jamanaw ka tɔnba Union Européenne ale ye hakililasɔn min kɛ kunungo ka ɲɛsin gɛlɛya ma o bɛ fanga mara ani lakanda a bɛ o kofɔ Cameroun jamana kɔnɔna na dɛ k'a sababu kɛ janvier kalo sa waati tigɛ dara ngwara dɔ kan u ka jamana kɔnɔna na n'o ye Maurice Kanto ye ani a nɔkama caman
o lasɔmini kɛ kun don ka ɲɛsin olu ka lahadaya de ma k'a fɔ olu bɛ bolokɔnɔmaya la k'a sababu kɛ k'u ye bilisa ɲaami k'u ka wulikajɔw y'o o lase jamana ma u ka kalata waliyara octobre kalo tɛmɛlen in na fɛn min ka don k'a fɔ Paul Biya ale ye masaya kuraya Maurice Kanto ale de kɛra maa filanan ye ka tugu o la tigɛ dara ale kan a n'a nɔgɔma maa 100 ani maa 50 Baɲango u ye taama minnu kɛ janvier kalo sa waati o de kosɔn sa nanzara jamana olu ka tɔnba Union Européenne o ko ni wulikajɔ ma kɛ ko fangamara ani lakanda ko a ko man ɲi Cameroun jamana kɔnɔna na dɛ nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔ an na sini fana ye don dɔ ye ni Ala ye sini latigɛ an ye an ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni wulikajɔ kelen ka sababu kɛ an ka baara don a t'an tɔɔrɔ n'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal Bambara la mais a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net kunnafoni di sira dɔ don bɔlɔlɔ sanfɛ an na maraka faama ka journal Bambara ka laselibaw a n'a ka kunnafoni jatara tɔw an n'a bɛɛ lajɛlen ye k'a da aw tulo kan k'a fɔ 8 mars o bonyamasegin ka ɲɛsin musow ma malizoom.net sanfɛ fɛn min ka don k'a fɔ jabɔ dɔ an y'o bila musolakaw minnu bɛ dɔnnibaro di kɛ olu ka cɛsiri o lahalayaw kan n'aw taara malizoom.net sanfɛ an na ale ye mun ye jabɔ ye a bɛ se ka mun filɛ o ye musow ka bonyamasegin ye k'a f'u ye ko u bɔni 8 mars nin bɛ dansigi bi laseliw la a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye